arabadona républicain ye l'Amérique duguma wasablon gagné soroni sigilan kɛmɛ fila ni tan ni seegin ye dɔgɔkun kelen kalata jaabiw jatew baaraw kɔfɛ sena wasablon tora démocratew ka mara kɔnɔna arabadona l'Amérique sena wasadenw ye sariya latɛmɛ luti ka jama ka furu ɲɔgɔnya lakanaliw kan u ye dansigi kɛ furu sariyaw min bɛ furu wajibiya cɛ ni musow ni ɲɔgɔn cɛla la. We the United States General Mark Milley la seli kɛ araba la k'a fɔ ko waati ma latigɛ fɔlɔ l'Amérique ka danatigɛli dabilaliw la Ukraine dɛmɛli a ka kɛlɛ la a y'a faraka k'a fɔ ko Ukraine fanga tɛ se ka bisi labɔ pewu a ka jamana kɔnɔ. IDAO sanfɛ kalanso polisi ye laseli kɛ araba la k'a fɔ ko mɔgɔ ma jateminɛ sɔmi kelen bɛ minnu na kalanden 4 ka fagali kan u ka kalanso kɔnɔna na u ko k'u fagara murula sɔgɔli senfɛ. Major League Soccer bena ntolantana tɔgɔbɔlen 36 min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ bila ka taa Coupe du Monde la min kɛnɛ kan ka dayɛlɛ kari nata la Qatar jamana kan.